Ko baba siya. Ayaya ba uga ko ko wele. Top tabu ijija. Kena mana ko. Konde me Samir. Ane to ko inde mo. Abu tabu ko dila. Baba ma gani ka ko ko dile ka me. Ay, what's up, Baba Sigandar? Ay, kule kaum में अगले बार जो वनु मांगा ना गा अले मुने ना ये कफरा का यादा अल्लाह जी का जोया जोया बाबा राजो को डोक मार Alo kunta do ko karan ni na baka to ayo me mama e ka karan ni inde baba e ka ayo ayake ni bela abi mami ni ayakula karan sa inspector Arjun ayo musofa aga ataw de wulla ni ma ji दोनों में फूल लाया अंदर में वो शिंजू का क्या है यहाँ से निकलना मुश्किल है सब गाड़ियां खल्लास हो गई हैं ऐसे में नहीं लांदे पा कोई क्या लोगों को लगा को चूरा बोल लगा रे फकरा समीर फकरा था समीर फकरा अव्वल लगा रे फकरा ये अब तक मांगा है सब खत्म हो गया को बेचिया ना खत्म हो गया को बेचिया ना समीर मेरे आंखों के सामने और मैं कुछ न कर सकता पर आप मेरे साथ ऐसा मत हो देना भाई मुझे बचा लो भाई मुझे बचा लो मुझे इंडिया नहीं जाना आगे पुलिस मैं मर जाऊंगा मुझे बचा लो मुझे बचा लो मुझे बचा लो तो फिक्र मत कर मेरे भाई को कना जोरम बलमा के foi tisoro बादशाहों की जिंदगी मैं लाफिया दीमा इधे एंडी कसो मीना इधे एंडी मालू मीना तुझे मानने नहीं दूंगा इधे फगैबा को लुनी इबे फगा बोया को ना इसके बाद का जो रास्ता है वो कुछ रखले ने बने ऐसा उस पे सिर्फ बाबा ही चल सकता है वो मालूए वाला सब लोग बोलने का अकेला सिर्फ बाबा ही चल सकता है वनी बाबा को बने मैं मलोटा ako babeka ko bana ntito kwa bi manu kana ke konse ka to ayan se ke fuka ya ni ma fuka di la dia ko kana ke atoma
kana ni faga kana ni faga के माना सरा नहीं मामा कांगा सरा नहीं कांगा सरा सर काट के नहीं इसका सर झुका के बगा के मामा ला बेबी सरा डर को का मौसरा का मौसरा बे पाना सा बाबा नहीं ना साल तक हम लोगों को बेबी बाबा अल्लाह ताला को पूरी भी जाने हमसे नहीं कला हजार होते हुए भी कहाँ कले हमारे दिलों में खौफ बनकर जीता रहा है कोम्बी न्याना मामी ने कहा नहीं है फसला या के मुंह ना बिचरा सर तो मैं इसे इसी के हथियार से मारना चाहता हूँ वदल का इमाजी ने मैं उस डर को मारना चाहता हूँ मैं तीफगा जिसे हमारे दिलों में पैदा कर सबला malo o causa emabdi ni sai डर खत्म है wai ga ko bana तो बाबा खत्म wa baba ga ko bana wa ba ga tira bana wani je dai tege dara baba ka una na faso ko no da wulla ki jo ko bi an wa kiri jo kiri mi ko man da ke an fe baba be bulula bulu pasara bulu jongara bulu muzara be ko ra ki jo bisa ko fe mi no ma सारे गवाहों और सबूतों को ai मद्देनजर wa ko रखते tero हुए ni ko bela jele la mele ko अदालत इस नतीजे पर को पहुंची है amina baba ni कि ngakiri मुजरिम बाबा सिकंदर ने इस देश के sabula खिलाफ faso de सैकड़ों dugudu इंडियन पीनल कोड के Awa दफा tribunali, 302 के तहत anga kodi अदालत के kurasan पास di मुजरिम के लिए सिर्फ एक ही o ya सजा ira है ka fo और वो kali है min kaka सजा। o pakali di baba bi faga ka ka ni dura du plato de la ji le ni aya ke mu na wi ka ka du ya ju ala ka fo ko wuluni aka ka baba yi ka boya daga tin garan sama ko wai bi duro dura du plato iya ke mu na o ni yana o ni bi o mu so yana ko baba ni je dai aga mate age ka tu pe na jele ko wa ko tu ga ko ka du ni baba ko wa baba e du ko yi idara la saka ko bi ala ala ka jabe fi ni de wala ka barka ko karan sala ami tay no be imam ni makam ne yo de kaw ni be ni de on ni ko ni pa da de ko la ni de ala mo ne ko la mo ka ti ne di pa ma ni de mo de ma pa ma ma de ma de ma ne di ne ni de mo di ma ne ru ma de ma de ma ne di ni de mo di ma ko ma de ko di la karan sa balma muso vle katilal de muso vle e ko bi ya fama ne do ko mi fama ko foi ti balma ya bo nabi bayi be ala o ke kele ka ke nyu afe चलो भैया e ka ngata so घर चलो angata so kuni janye ba da sala femina ba su rati sola na mi taso nan ni yara bi taso जैसे बरसों awa पहले ko de कातिल kama शाह ने ube करण miri को गोद arjun लिया था, utara de muso वैसे ne ही ta ka करण और ladu प्रिया ने अर्जुन की karan बेटी ani आयशा को priya गोद ले लिया। utara kata aisha ta ka ladu ka ku denye अभिमन्यु और सोनिया abiman वेनिस में alin रहे। sonia ulu tara italy फाइव with one ka कमांडर su का ka सपना furu पूरा ke करने के लिए ka ke ma bai 20 दिसंबर dugutla fe 2004 o bora ni baba सुबह के 6 बजे बाबा सिकंदर को फांसी दे दी गई। juru la benyana बाबा wa खत्म, baba ka ko bana डर खत्म। aiwa abura ka ni silman dumai ne amsa ka fo min cun tagala borti ni aba wule ko jimi aga silman bal laban do ga amina jimi yara kan yana maya doni nya faye aga se ka doni do ala abi ka fo chemi mata ko jimi ni silman ina na to ko baba sikandar aiwa ato yare de ko min cun chakra vorti awa a bangladesh dugu mangani do atugume endila aiwa ni min cun yara ta ka laje il va sur awolola le 16 juin 1947 aiwa ala ko ni aka kalfam nala 2019 ina anfle sami yerela aiwa ni jimi ta galaje ni o min jun ta borti jimi awo sur silman do de fe
Gaminchun are Siliman Damine Kado Bolu kana Siliman Bara Damine okera 1976 konna de la adungma wo saina film ni fla tourner alno ya solo amajate olula kosobe folo kwe Paul Kulbule he Bursan yoshi kapur de kuyo acteur hare bole mingola tete me militi woro ereka wo sangelena uya bo Siliman do fena ko do anjani ko duna fla aiwa we doni ereka ga Siliman do ay militi ni mi yere fena ko la o yere tete me woro e an wolo la ereka ga jimi anana kana togo solo ayre o kera 79 konna na Siliman do dla ko sulak sha kajol kiran kumo ola anana tarana dla aiwa ni arrange ta no o lela ni kesi musonyi succès no esanga o jimi wele en 82 akele ka disco dancer ninga odla 82 o kala sanga Pierre Juta nahi ko jianyeti galoe awoke en 84 ismer fu dancer na ko jimi Michael anana o fenedla 84 konnana sanga nani iyere dama tugu agini patla ni ani Amita Bachchan nana nyawon soro ola ani jimi commando ni atagale jiminga ni Siliman laba infenekera amasanga belebele baye ni we elani amsega minfo amafo ko jimi ay actrice min furu fena ko ay muso furu fena ko actrice baye ko yo gitabali masara mani e den sabakal fula cheman fla ani muso mankele cheman fla isme chagaraborti namoshi chagaraborti muso mami mbala sa we disani chagaraborti donc alay modon chaman way amedu oke ni acteur banyi kwalaka yonkusa ma ni yanyi ante nyina ga Siliman do ko fangolu to ko faye jin ki arzu ayo sa filmu ayodla me or meri sati neni nga samau ayodla sahas ayodla anana yere produit Siliman do la 83 ko Jimmy Boxer amedu oke Jimmy bono Jimmy yere akanyana ma ko 9 kuma yelema galo ni duya labante mishila fuji felibo ame jodi ke felikela kala galo yelema tabula ni galo jedi to sema sema ma meli ke da halima ala ni awgati man ni we ela le ma bamu ngume ela na elige bila te ni Siliman bayi elani yere ni o kugandile mayirale sadiri sadumale baba sikanda ku injini ni kun rapoti abako ni magoji ni uri baba sikanda aiwa adimiten termi kuma Siliman ina laba wala ko zalimi ko ko jonki pande aiwa adimani yu o mi kuma Siliman ina ibado adamu nda ko ko sadila adimani yu uri ale ko joni Ibrahim aleka musini konia ko lara ta awana mbona esa amena chokoro ba yere dingala ni alfilmu yere ajerbai filmu ajerbai ale raul kana je do ni amar wulu je ale kana wulu la ko la filmaina karanta ani allamu na ni ko mi ko bidi aiwa o ko fe este termo filmaina ko anjini ale kana wulu la to ko la anjin an kai ale re to ko be anjin arabal donc ni ambore albisa ambako ko manika kuma Siliman amita patel ko ni ale kuma ala ale wole la Siliman ko priya ni awa Siliman bili bay ni baba kitanda min la sera au dinga ni aballa tete papa kamara ani atirke ni abaraga no Usman Jide amedo ko ni alibi ko masara mani ko akanga ero shaya ni kadi awu awu awa kambe ani ko
Aiwa Bamako ani alamini bela jele aga enuge salama do Papa Kamara ni ne fe nyuma ye kaba ndasige wanti jo jena diga ko bela jele jatemine anyabala ami do mina ikobi ube filmu mbla kata adama dongu model bela jele la iba solo ega grand plat be bolo walsa DVD bi bolo asona ka jouer amaso nga jouer an yoro kele miye ka fo na filmu ngoni blakati ku iba solo nyumana iba solo wasala iba solo niso jiala an wulla ka se ama amina kuma tengu ayerela na kuma tengu ala femi atogona jamuye abino fanye abisoro sigida mina abina ofene fanye abisoro negajuru mina abina ofene fanye wasane niso jami mekola aywa enuke anoda au bela jele tulo gambalmage enula togoni jamu ne tɔgɔ ye Musa Buare mais mɔgɔ caman bɛ dɔn Baba de la. Musa Buare ni bɛɛ lajɛlen b'a f'i ma ko Baba. Ayiwa Baba e ka gundo ye fɛn jumɛn ye i tɔgɔ bɛ musow da a bɛ cɛw da ka sababuya kɛ i ka baara ɲuman ye o tuma e ka baara yɛrɛ ye mun ni mun ye i tɛ dɔ fɔ an ye. Baasi t'a la n'a sera ma na bi o diyara n ye ɲininkali la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ mana ye baara fɛn fɛn kɛbaga ye i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn o de b'i lafiya i ka baara la kosɛbɛ bon donc bi kiliko ta fanfɛla la ani kartiko ta fanfɛla la n'i ye min f'i ye o la a tɛ tɛmɛ o kan kosɛbɛ parce que n'i nana an fɛ film ta la i da ye dɔrɔn k'a fɔ e ka tile i b'a don min na n'i b'a don écran plat la i b'o fɔ n'a sɔrɔ i b'a don DVD de la i b'o fɔ n'a sɔrɔ a bɛ don DVD fana de la i b'o fɔ n'i kɔni y'o fɔ n'a y'a k'i kunna a ka ca Ala fɛ a bɛ kɛ wasa ye bon an ti da kile dɔrɔn fana ma an bɛ sɔn ka kati mɔriw kan an bɛ kilew feere bon an bɛ cɛtiriw feere filimuw fana bɛ yen bon an bɛ fɛn caman kɛ min kɔni ye orange money a b'olu bɛɛ kɛ an bɛ orange money fana kɛ an bɛ pisiw feere a bɛ pisiw feere a n'a ɲɔgɔnnaw caman nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna Baba ɲininka tugun e ko Baba e yɛrɛ sigilen bɛ quartier jumɛn na ani nɛgɛjuru sira jumɛn ni jumɛn bɛ e la Bangoni filabu on va te faire orange 79 15 94 30 on va te les 60 43 44 42 Jaro ni numero fila bɛɛ n'i y'o wele i tɛ fɔ Baba kɔ ayiwa m'o de fɔ a ye sa an bɛ dugawu kɛ Ala ka garijɛgɛba ni k'o di aw ni Baba bɛɛ lajɛlen ma. Baba fɛ an nisɔndiyara a ye fɛn caman fɔ an ye e bɛ se ka seereya jumɛn fɔ anw ye min. A film ka ɲi nɔ a bɛ fɛn kɛ mɔgɔw kɔ a bɛ jouer normal la fo n'i ka télé man ɲi ou bien n'i ka DVD man ɲi n'o tɛ n'a y'a k'i kɔ a bɛ jouer ka taa giriya ma hali dɔɔni. Yala a bɛ fɛn caman feere i b'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min. A bɛ fɛn caman feere écouteurs ni chargeurs ni clés a bɛ nin bɛɛ feere. Ayiwa nin kɔni y'an balimakɛ dɔ ye sa Buare ale a ye nkalon ta k'o bɔnda a ye a bɛɛ lajɛlen fɔ an wasala an nisɔndiyara nɛgɛjuru sira min n'an ɲɛ bɛ nimero in na a bɛ ka tɛmɛ image in kan ni nimero kelen o kelen a kɛra Mali télé wali ka taa a orange la e k'a wele bani e ni dankɔrɔba in min ɲɔgɔn ye e bɛ filimu de fɛ e bɛ tile de fɛ a tacogo ɲuman maa kelen pe na Bangoni filabugu la ɲininkali kɛ n'i ma se ka Musa fɔ e ka Baba fɔ a ka ca la i n'a bɛ ɲɔgɔn ye wa i bɛ wasa ni ka nisɔndiya an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ko Ala ka garijɛgɛba di aw ni Musa Baba ma. इसे तोड़ना नहीं बड़ा तुझ में जोर है तेरा झुमका जब डोले